Ni laɲini kɛlɛ min bɛ ka kɛ ka taa musolakaw ka farikolo ɲɛnajɛ ko fan fɛ banna pewu. Jamanatigi Donald Trump ye nin fɔ kelen kɔfɛ k'i bolonɔ bila a gafew la min kɛra ɲɛnajɛ dɔ senfɛ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ. Min kɛra ni tigɛrɛfɔkan ani nisɔndiyaba ye farikolo ɲɛnajɛkɛla musoman caman fɛ. Ka kɛɲɛ ni a ka nin gafe kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o bɛna ɲɛsin dɛmɛ min bɛ bɔ jamana fanga yɛrɛ yɔrɔ n'o bɛ wele ko subvention de l'état fédéral o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirili ma ka taa Ameriki jamana ka kalansow ma n'o nafolo bɔli tun bɛ kɛ sababu ye kalanden minnu kelen don k'u farikolo yɛlɛma ka bɔ cɛya la ka kɛ muso ye nafoloba mugu min bɛ bɔ ka don olu ka kuɲɛw la ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri musow ka farikolo ɲɛnajɛ ko kun kan ko nafolo foyi tɛna labila ka bɔ jamana fanga yɔrɔ n'o ye financement fédéral ye ka ɲɛsin nin kalanso ninnu ma. Jamanatigi Trump ye nin fɔ. Jamanatigi ye a sinsin a kan fɛnɛ k'a bɛna gɛrɛntɛ sigi farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka kuluba n'o bɛ wele ko Comité international olympique CEO ka taa olu fɛnɛ ma. États-Unis jamana de bɛna duniya farikolo ɲɛnajɛba Jeux olympiques kunbɛn tilema natɔ in na. Los Angeles mara ko san 2028 ne ka jamana fanga tɛna sigi ka bolo fila da ɲɔgɔn kan ka cɛw lajɛ olu bɛ ka wuli k'u kwada farikolo ɲɛnajɛ musomanw kɔgɔ la. Jamanatigi Trump ye nin fɔ. A seginna nin kumakan in kan k'a koɲɛ ɲɔgɔn ngalontigɛ ko tɛ min bɛ ka to sen na. Wa ko min kɛra sababu ye bolokurun kɛlɛ n'o bɛ wele ko boxu o jɔnjɔnba tabaga musoman n'o ye championne d'olympique ye min jatilen tun don i n'a fɔ Algérie jamanaden n'a bɛ wele ko Iman Khelif k'o tun ye cɛ de ye yan'a ka yɛlɛma ka kɛ muso ye. Then they're going to be met very hard.